بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اتنيار ما فو سبا ايكاكني بلا تام بيبا منغان فو يدي كامد كوم ما بما بون ابي جمنا لا يبواتيجي ما بي ما بو ibaje menale ko ni boatije o be je chogodi mo mi do observer bon je chogodi ayo famule c'est pour ça que je dis que le crayon de Dieu n'a pas de gomme voilà ah ya fam famule ko mabi male ma bon ibaje mais ko nale ko abi bon aleti je ko male bi dese ka aleti dese male bi se ka fo ma e cheyen sege mais aleta fo ma si yen sege parce que ay be dan ale ba beku aya beku abi be son fana mais do de bi jo itala so do ndi bema do de ba fo d'après lui Pierre ko nyango ya bi chaya parce que wori be chamo bi dobolo ko so chamo bi dobolo fo ko futi dobolo ko ni ma fara ko la do bi ke nyango che bi ke nyango che voilà ba o te wa ko baby yere don mais ale ba be don que ton yere ka pasali de bela ko beni ga gundo mais be gundo bala bulu o nye donc amba yere se ka do ko mala do be mais ala ma do de ba mo ko de ay umusa reka don do be ko Johnny be fe la ka be kun fe ko voilà parce que et puis de yere ko pour que mo ko ka famu ko ala e kele mais ala bi yoro be awo yoro ya be fambe ala be fambe écoutez ko ale kele mais ale bi yoro be abe fambe o ba fe ka fo on e ke itayi dogo mi dogo i bi yoro mi na le nyebi ay ndere be dogo la chogo mnawo ne ta do bi dogo la chogo ay do bi do so ko no do ta ude o hagla kadumi do bi do so ni so chela do ta ude kan dogo do hagla ma bi ni ma bi ay ulu ko no be ku yere block de ça ay parce que bamano ko ma kundina wala hakla kunta fa de ngoni ngela le fe ko lo ta fa do voilà donc ça on va faire gafo ala koni ma ko dana tite me ala kan ko ma shima ala me be wa ko ala non mo ba fo passer iye ko do de ye nyalama yala o de be chaman da ala i fe munu ikeri iye fe munu ye mais ima ko ala koni ay ima alay mais fendo be ni olu kera ikay nga do o be ko fe chef suprême do bi ayo tubarkalla ayo bismillah biam do ñuna trata delata me kalo kle bisawa ani kele donc meso abisabi ngo me kalo bisabi abisabi samba fala ayat ambaka jana jake bi abisabi atifatu ay d'accord muna abisati fatu muna abifa atifatu muna ay fatuli o e terme o be ta aramado nga fanfe halimada atisa halimada disa aramade mbisa me kalu ka fatuli ay a terme approprié le tawla mais bamanangana asara wa froba to gode abi fo yiri abi fo halimade abi fo baga mais ni ba fe ka wala wala de voilà e ba fo asoma yelema a fatura a bana a sara ba fo ulu sara yiri sara mais halimade ni ko sara o manyo re mo ba fa fatura bismillah ne de bamana met mo do bamana ngamele il va me mener non tout monde tout ngele voilà ni bakari nunte mbame aywa l'essor oui façon ka fasiri na ya do bamana ngano ko nyeta am nyeta sara lo e sora ale faso ka fasile ya lia ira ka fo am wakati mna ikosisa sene do manga no fokata se ministre minya shino no sene ko mo luko ni no la je ko ni am wakati mna ikosisa wasa jabi mo olubese ka soro sene ko ta fanfela ola choko mina akili jaga bo baro oluko ni damnena e sora ale ka la selido ali biani e sor beto no kon fe ayera ka fo metalike chama cha fanga jamo ko no ayera ka fo ko France 24 ale ni RFI ninga oluka autorisation ko ni mena ola o kum ko nana kulumi ni o nyashinono kuna fuldia ko nyana boli ma farafina ko nana ni o yumo le ni ginde ka oluko nga ni premier ministre ka nga nyokoyen konke ni kuna fuldi sof la ko ni la hala ko ni o kan esor aleka la selido ali bi ani esor betu no fait et
population ale ni so olu ka jate ni o ye recensement général de la population et de l'habitat ye ale baaraw ta ko duruna kɔni be sena o do mun kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko politique mɔgɔw kɔni fɛnɛ wililen do ka cɛsiri kɔni kɛ wasa ni recensement kofɔlen a baaraw be se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na farikolo ɲɛnajɛ ta fanfɛla la championnat national la yira k'a fɔ joliba kɔni wulila ka i jɔ ni classico a bɛ fɔ min ma u ka derby ni o kun ye stade Mali ale ni joliba kɔni ka ɲɔgɔn sɔrɔ fan fɛ a yira k'a fɔ joliba ale kɔni ye sɛbɛya kɔni sɔrɔ 2 ani kalanko do e sɔrɔ ale ka laseli do le sort d'abri le reporter ale ye mun de lase maa ma de reporter ale kumalen bɛ fɛn min kan o de ye Imam Diko ye ko yala ale kɔni bɛ to sɛmɛni kɔnɔna fangaw u la walima a bɛ a ka hɔrɔnya kɔni de makaran wa ɲininkali tangoni kɔni bɛ ka sabu kɛ ni ma kofɔlen kɔni ko a b'i nafɔ tusu kɔni bɔlen no ka sabu kɔni kɛ cɛmancɛ fanga mɔgɔw kɔni kɛn bɛ ka a kɔni ɲibɔ ale ni ka dabɔ fanga kɔni ka fɛn bɛɛ lajɛlen o la reporter ale ka laseli do hali bi ani reporter bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa M5 RFP kɔni kɔnɔna na M5 kɔnɔna kulu dɔw kɔni farala ɲɔgɔn kan kulu kofɔlen min ni olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ comité stratégique kɔni la kodɔn bilen reporter ale ka laseli do hali bi ani reporter bɛ to ɲɔgɔn fɛ kunnafonidilaw olu kɔni ka tɔgɔla do hakili jagabɔ baaraw kɔni senfɛ n bɛ tali kɛ Alassane Mayiga ni ale bɛ minisiriso min ɲɛsinnen do lakana koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale bɛ baara kɛ ale y'a yira k'a fɔ ko bɔlɔlɔ kɔni bɛ se ka n bɛ tali kɛ ka gɛlɛya kɔni ta ka ɲɛsin finitigilakaw olu ka wuli ka jɔ kɔni o ma reporter ale ka laseli do an bɛ taa sisan iji ko ta fanfɛla n'a yira k'a fɔ ko iji wari kɔni ko a bɛ taa sefa 6 miliyɔn 3 n'a kunkanfɛn ka taa miliyɔn 4 ani a kunkanfɛn na reporter ale ka laseli do fantan bɛna se ka makata la dɛ miliyɔn 4 hali n'o y'a kɛ miliyɔn 10 dɔw bɛ taa ne don ko fantan bɛna sɛgɛ makatali la o tɛ wa don o don dɔ fara kan miliyɔn 1 ni ko ka fara yɔrɔnin kelen u b'a fɔ ko diɲɛ gɛlɛyara bakari y'a mɛn dɛ diɲɛ gɛlɛyara miliyɔn 1 ni ko y'o fara yɔrɔnin kelen fɔlɔfɔlɔ u b'a fara ka dɔɔni dɔɔni sisan o y'a cun a kan le soir de Bamako ale kumana fɛn min o de ye ko kalo 2 kɔni tɛmɛnen kɔfɛ Umar Marko ale ka dogoli kɔni kɔfɛ ka a kɔni a kumana yira k'a fɔ ko ale masa wa a man kɛnɛ wa fɛnɛ ko a minɛnen tɛ ko a bɛ Mali la yan sort de Bamako ale ka laseli an bɛ taa ɲɛɲini ko taa yɔrɔ na filɛ a y'a yira k'a fɔ dɛ ko a masa a bana tɛ a la wa a ma minɛ k'ale bɛ Mali la yan o tɛ hɛrɛ ye dɛ a dogolen do aya a ko tɛ Mali la sort de Bamako ko ten ayi o tɛ Mali la ale dogolen maa tɛ yɔrɔ dɔn aya o kɔni tɛ ɲuman ye ne ko Umar Marko ala ka taa ko taa kaso la kafisɛni wallahi kalo kaso kafisɛni i t'a sɔrɔ nin ale fɛ nin de ye solution ayi parce que n'a bɛ kaso la au moins mɔgɔw b'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na a k'a fɔ k'a bɛ wuli ka jɔ bɛɛ k'o k'a bila mɔgɔ diɲɛ maa min bɛ dɔrɔn bɛ kuma a somɔgɔw bɛ taa nɔfɛ o tɛ wa a ka parti mɔgɔw bɛ taa nɔfɛ a teri bɛ taa a fɔ mais kɛlɛ sisan ma a tɛ taa i nɔfɛ mɛ o ye ka jugu ni kaso ye ne hakilina dɛ ne hakilina de don an bɛ tɛmɛ ni soir de Bamako ye MINUSMA kalo saba olu kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli gafe dɔw kɔni bɔ adamadenw ka hakɛ ta fanfɛla na ni gafe kofɔlen min ni a kɔni sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛra k'a daminɛ janvier kalo la ka na se fo mars kalo san 2022 ma o y'a yira k'a fɔ n bɛ tali kɛ dankari min kɔni kɛra adamadenw kɔni ka hakɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la civil ko ta fanfɛla na ko civil 500 ale ni 43 olu de kɔni bɔnɛna u ni na ko mɔgɔ 100 ale ni 7 olu kɔni minɛna a yira k'a fɔ ko 55 olu kɔni minɛna minɛcogo min ni a ma kɛ sariya kɔni kɔnɔna na soir de Bamako ale ka laseli do hali bi ani soir mu wele jata kama mu wele kɛlɛ de hali bi ani soir de Bamako bɛ to ɲɔgɔn fɛ ale y'a yira k'a fɔ n bɛ tali kɛ maître Cheikh Oumar Konare ale kɔni ye laseli kɔni kɛ Imam Diko ale ka kumaw kɔni senfɛ forum de Bamako kɛnɛ kan a y'a yira k'a fɔ ko adamadenw ka hakɛ min kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuma ni hakilina di ta fanfɛla la ko Diko kɔni ye min fɔ ko a kɔni ka a ma dansago soir de Bamako ale ka laseli do l'indépendant ale ye mun fɔ indépendant ale kumalen bɛ ɲɔgɔnlajɛ min ni a ka ɲi ka kɛ sibiri natɔ a karakaw olu fɛ yen nɔ Ghana ale faba kɔnɔna na a labɛnw kɔni bɛ sen na o de hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ
ministre Ablaye Diop ni ale ministre min ɲɛsinen no Mali ale ni jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔli ma ale kɔni ka wuli ka jɔ fanga boyanen no wasa kuma ɲɔgɔnya kɔni bɛ se ka ɲɛ a ɲuman kɔni bɛ se ka sɔrɔ ka juin kalo tile 4 natɔ indépendant ale ka laseli o don indépendant an ko bila l'indicateur du renouveau an ko sɛgɛrɛ k'o kɔnɔ lajɛ sa indicateur du renouveau ale falen no fɛn min kan o de ye kɛmɛ ka ɲininkali kɔni tɛngu ko yala ko wagati jumɛn bɛ tali kɛ boisson énergie santu ko a ko kɔni bɛna bila sariya kɔni minan kɔnɔ Mali la wagati jumɛn sabu kɛ ko ni boisson kofɔlen ninnu kɔni ko a bɛ ka caya Mali kɔni kɔnɔna an bɛ wagati min na wallahi halanda bɔra ko sisan indicateur du renouveau ale ka laseli don hali bi an labto ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa Sikasukaw olu fɛ yen nɔ yera k'a fɔ min bɛ tali kɛ ɲɛdakuraw kɔni bɛ ka di olu kɔni ka sirabaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sira min ni o kɔni bɛ taa Kajulu fo ka taa se Zego a yera k'a fɔ baaraw kɔni daminɛna wasa siraba kan bololaw olu kɔni bɛ se ka damu kɔni sɔrɔ cogo min na indicateur du renouveau hali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ n bɛ tali kɛ Papa Mambi ni ale kɔni ko minɛlen don kunnafolidira Birama Ture ale kɔni ka affaire la wagati min na ko sisan Papa Mambi ko a kɔni bilala fɔlɔ sani u mako kɔni ka se a ma indicateur du renouveau ale ka laseli don ayiwa info matin ka laseli ye jumɛn info matin ale kumana fɛn min kan o de ye MINUSMA mɔgɔw ka manda ko yala ko a ka kurakuraya wa o ɲininkali kɔni tɛngunin kɔni bɛ yen a jaabi tɛ n bolo a jaabi tɛ n bolo aya an bɛ to info matin kɔnɔna na ale y'a jira k'a fɔ ko MINUSMA mɔgɔw olu kɔni ka kalo saba u bɛ sɛgɛsɛgɛli gafe min kɔni bɔ a yira k'a fɔ ko baara minnu kɔni kɛra Murakaw olu fɛ yen nɔ ko génocide kɔni tɛ génocide ni o bɛ tali kɛ min i n'a fɔ siyako kɛlɛ ani k'a fɔ ko bin taara kɛ dɔw kan ko MINUSMA ka sɛgɛsɛgɛli kɔni a yira k'a fɔ ko o wale kɔni ma kɛ Murakaw olu fɛ yen nɔ info matin ale ka laseli don an b'a kuncɛ ni Mali Tribune Mali Tribune ale kumalen don fɛn min kan o de ye Pona ko ale kɔni ye a ka tali kɛ jama bɔ permis min kɔni bɛ a bolo ko ale kɔni ye o feere chinois dɔw kɔni ma feere min ni a ma kɛ sariya kɔni kɔnɔna na yira k'a fɔ ko jama bɔ permis kɔni fɛnɛ tɛ se ka feere ni ka fali sanu bɔta kɔni na yira k'a fɔ ko o gɛlɛya kɔni bɛ an bɛ wagati min na i ko sisan Mali Tribune ale kumalen don fɛnɛ sanfɛ kalanso min ni a ɲɛsinnen don musaka koyaw ɲɛnabɔli ma n'o ye faculté des sciences économiques et de gestion ye ko olu kɔni sanfɛ kalan don ko gɛlɛya kɔni b'u kan an bɛ wagati min na i ko sisan hali bi an to Mali Tribune kɔnɔna na sisan an bɛ taa Falajɛ Semakaw olu fɛ yen nɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko église dɔ kɔni bɛ gɛlɛya kɔni bɛ o église la mɔgɔw ni sigidala mɔgɔw kɔni cɛ Falajɛ Sema kɔnɔna na Mali Tribune ale ka laseli don hali bi ani Mali Tribune bɛ to ɲɔgɔn fɛ yira k'a fɔ bamajiwale dɔw kɔni kɛn bɛ ka gɛlɛya kɔni ta k'a lase siraba kan bolola dɔw kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnana Gawo ale ni Boni kɔni fanfɛla o la yira k'a fɔ ko finitigilaka wɛrɛw kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ kɔni kɛ wasa ni bamajiwale ninnu fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na Mali Tribune an bɛ sɔrɔli kɛ ni ale ayiwa n'a sɔrɔli kɛra a ka ɲi ni tilegan fɛ sara i bɛna a t'o di mɔgɔw ma Janiɲare ko n'i bɛ baro o baara la a kɛra faso baara o kɛ n yɛrɛ baro i yɛrɛ baro i k'a kɛ ka ɲɛ don dɔw maa bɛ a don ye a misali ne ye mun fɔ Bakari ye sisan Lamisa Bɛnkɛlɛ ale b'a ka balafɔn fɔ a ka Sikaso Cɛntigiwida Dante a tun b'a ka jeliya la Segu wa Kamisogo tun b'a ka jeliya la Kulikɔrɔ Ali Farka Ture tun b'a ka dɔnkiliya la Ɲɛfɛnke Masama Kanjaba tun b'a fɛ ka sɛbɛnni na olu tun bɛ baara kɛ u yɛrɛ ye u y'a kɛ yɛrɛ ye u ye tɔgɔ sɔrɔ a la ka faso kuma wo maintenant faso ɲɛmaaw ka taa alifa fɛ ka taa ATT fɛ olu fana y'a jateminɛ ko mɔgɔw la an b'a kɛ misali ye pour que jamana mɔgɔw ka to ka i jamana tanu k'i ka baara kɛ ka tɔgɔ di jamana o de kama ko mɔgɔw bɛ mɔgɔw la o tɔgɔ man ka tunu pour que ko tɔgɔ kana tunu an b'u tɔgɔ da fɛn dɔw kan yɔrɔw la comme ça ni mɔgɔw ye ɲininkali kɛ hali mɔgɔw m'u tu dɔn ni tɔgɔ ye mun n'a dara mun kama a bɛ f'o ye o de kama u tɛ tunu quoi u tɛ tunu tɔgɔ tɛ tunu voilà en attendant Lassane Bakari en tout cas y'a Lassane Cɛntigiba Dante ale ka dugu la Cɛntigiba Dante ale tun ye jeli ŋara dɔ dɛ ŋara ka ŋaraw don Segu bɛɛ b'ale dɔn Masama Kanjabata ale tun ye sɛbɛnnikɛla ye a bɛ gafe de sɛbɛn ale min bɔ Kita mara la mais comme a tun bɛ sɛbɛnni kɛ a tun bɛ théâtre kɛ u ye Kayi Kasal de y'a tɔgɔ la maintenant Ali Farka bɛ b'o dɔn dɔnkilida don donc ale fana
o y'a tɔgɔ di Tombouctou salle de spectacle ma maintenant Wa Kamisoko fana ale tun ye un grand griot o y'o fana di Kulukɔrɔ ta ma i y'a faamu donc Mopti ta o y'a di Sori Bamba ma Sori Bamba bɛɛ b'a dɔn Sori Bamba e tɛ Sori Bamba dɔn Sori Bamba le Kanaga de Mopti le chef d'orchestre ah waaw le Kanaga de Mopti c'était l'orchestre qui rivalisait avec le Biton de Ségou nous nous avons Biton Diabetique parce que Biton de tout s'en fait mais olu fana o ye Biton sɛgɛn ah mais o fana bɛ Ségou voilà o fana bɛ se donc a kɛra o cogo la Bamako yan le palais de la culture Amadou Hampâté-Bâ salle de spectacle Banzoumana Sissoko palais yɛrɛ tɔgɔ bɛ da de Amadou Hampâté-Bâ la mais ɲɛnajɛ so o bɛ Banzoumana tɔgɔ salle belebeleba in kɔnɔ maintenant n'i taara CICB la ex palais de congrès Alpha ye salle b'a la Alpha ye mɔgɔ kelen tɔgɔ da n'i taara i b'a fɔ salle Bala Musa Keita salle Fanta Demba numéro 1 salle Wa Kamisoko bɛ yen salle Jeli Baba Sissoko bɛ yen Fodé Kouyaté bɛ yen a salle Alpha ye tɔgɔ dɔ da o la donc ni u y'a dɔn olu ye u ye baara kɛ faso ye u tɔgɔ la u ma fɛn ɲini k'a wale ɲuman dɔn olu y'a segu ma k'aw tɔgɔ da donc o de bɛ o yɔrɔ caman bɛ mais bi ne tun b'a fɛ k'a fɔ seko ni dɔnkɛlaw tɛ faso Alpha y'a dɔn ye a tɛ tugura ko k'a dafa bon ni jamana bɛ kɛ tan mɔgɔw b'u se kɛ jamana ni mɔgɔw b'a kɛ tan ni faama yɛrɛ b'a kɛ tan mɔgɔw b'u se kɛ jamana awɔ parce que i b'a fɔ ko n'i y'a kɛ hali n'a ma dɔn bi don n'a nataw la hali n'a kɛra n kɔfɛ u b'a dɔn ye voilà o de tun bolo o hakilina a ka ɲi